الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا بركاتا كسالي دنفولا صن هرمكا نوي على كري أنا سمو أني مومد يوتو نيونيا فوكا تاجودون سي على كا نين أو بلا جلني أو جماكولو سنومين فيه aw bismillah sherifla jabrani sanfɛ aw ka jɛmu kan kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ sigi aw ye walasa ka aw kunnafoniya fɛn caman na ni ala ka jɛ ye latigɛw latigɛra cogoya min na a diyara ala ye k'a kɛ cogoya min na a b'a kɛ ten san 2019 avril kalo tile 21 ani a 22 o min bɛnna Mali Haut Conseil islamique ale ka congrès ta ko sabanan ma o min ni a bolo bɛnna maa min ka ɲɛmɔgɔya ma n'o ye an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara ye o kɛra nisɔndiyaba ye jamana in kɔnɔna na fo ka taa se jamana kɔfɛla ma ka sabu kɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye ani jigiya minnu b'a kan ka fɔ ni nin baara in dira a ma ala bɛ sɔn a ka a lase yɔrɔ la maa tɔw tɛ se ka a lase yɔrɔ min na o kɛlen kɔ Mali kɔnɔ duba caman fo ka taa se kabila caman u caman ye ciw bila ka na Bangoni Jaginɛbugu la fo ka taa se a mun wulila k'u farisogo la ka na foli ni wale ɲuman dɔn ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara ma ka bɛn mɛ kalo san 2019 ma fami kan ka bɔ Dili olu ka délégation ba nana ka taa se Bamakɔ imama ale ka délégation ma fo ka taa se Bamakɔ yan kuranɛ karamɔgɔ minnu bɛ n'o ye karamɔgɔlaka minnu bɛnnen bɛ denmisɛnninw kalanni kuranɛ ma olu fana ka jɛkulu olu ni ba ni maga ka denbaya min sɔrɔlo la an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ mais kalo in fanba bɛɛ lajɛlen kɛra wale ɲuman dɔ na ka ɲɛsin Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara kɛli ye silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma ye ɲɔgɔn bɛ senbɛ min kɛra avril kalo tile 21 tɛmɛnen jamana ma ɲɛmaw tɛmɛnen kɔfɛ silamatɔnw ni forobatɔnw dɛmɛnen kɔfɛ diinɛ kabilaba n'o ye Dilikaw ka kabila ye Muhammad Abdullahi Suhadu Bɔnaw Sheikh Modibo Kan Dili olu de fɛnɛ nana Bangoni Jaginɛbugu la Sherifila duba la ka dugawu don kɛ a ye jango baara min kalifara la silamaw fɛ ala bɛ se ka fanga se an sera Suna an nana foli bila an karamɔgɔ la an n'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sherif ye ala ye jɔyɔrɔ min kalifa la bi an bɛ deli ka se yan dɛ mais Suna an ka fɔra kana foli k'a ye arabu b'a ko tahannu'u kana bonya barikada k'a ye ala ka sigiyɔrɔ in ala k'a k'a ma lafiya ni sutura ye ala k'a k'a ma sutura ye mɔgɔw b'a ko gide ni ala ye gide ɲuman bila ɲɛ i lafiyara an min fɔ ka d'a kan an ka ɲamakalaw kuma na jamana in foyi m'a sɛgɛn ala ye bonya di du minnu ma ka karama di du minnu ma u bɛ fɛ k'o de wuli o de ye jamana in bɛ o sɛgɛn dɔrɔn de bolo donc jamana in kun lafiya mɛ diɲɛ bɛɛ ye an b'a ɲini ala fɛ o kun talen de ye nin ye anw b'a dɔn k'a fɔ Sirifila du in an ka du de don ne waati o waati ka d'an ye an bɛ na parce que sirakɔrɔ don komi an ka ɲamakalaw y'a fɔ ka tɛmɛ anw bɛ ko dɔ tuma min na an y'a Haidara ni an ka cɛkɔrɔba dɔn ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa ye an bɛ bɔ ko kalama tuma min na o tɛ sisan ye dɛ n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ k'a kɛra sisan k'o de y'anw na o tɛ dɛ kɔrɔlen don an bɛna kɔrɔlen waliɲuman dɔn a ye a ka ziyara min bɛ kɛ Tamani a ma Dilikaw bila kɔfɛ a kuma o kuma a b'a fɔ ko Dilikaw ka dugawu kɛ peut-être a b'a dɔn min a b'an ka jɛ cogoya dɔn a b'a dɔn min bɛ yen o bonya a kan ka mɔgɔ bɔ ni bonya min bɔ foyi tɛ bɔ ni fɛn fɛn fana kɛra i ka waliɲuman dɔ k'a la k'i ka ŋaniya jira a la k'i seko kɛ a la a ka dɔn parce que ɲuman dɔgɔba bamananw b'a ko o man ɲi dɛ bonya in yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye ka hali bi balimaya min bɛ kabilaba filaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u kɔrɔ don Dilikaw ka kabila ani Serifiw ka kabila fila ninnu bɛ jɛla kabini bɛnbakɛw tile wa u jɛra ala kama fana a kira kama ne ye Muhammad Abdullahi Suhadu ka kabilaw ta Mali marabolo 4nan segu do cogo min Mali marabolo 5nan Moti fana do ten n teriw ani jatigiw
ka bɔ dili ka taa bila dina Sidi Modibo Kane denw a n'a dɔgɔninw an'u ka kalandenw an'u ka ɲamakalaw an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na Sirifukɛ fɛ yen ka na féliciter Ala ye place min kalifa a la Ala k'a kɛ hɛrɛ ye donc je crois que bɛɛ y'a faamuya an nakun tun y'o ye a y'an bonya kosɛbɛ a y'an bonya fo k'a s'a da la o ma balana an nana n'a tun m'an bonya o de tun bɛ balana nka a nana a y'an bonya a ma balana bawo maaba ti mɔgɔ dɔgɔya maani de bɛ maa dɔgɔya alhamdulilahi rabbil alamin maaba minnu tun bɛ kɛnɛ kan o maaba ninnu kabini mɔkɛw ni faw u n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ u n'an ka mɔkɛw n'an faw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Cheikh Sidi Modibo Kane o min denw n'a dɔgɔninw bɛ yan n'a kumana yɔrɔ o yɔrɔ a ka kuma de bɛ s'u ma ni bonya ni karama ye o kuma ni bonya kɔrɔ ye jamana kɔnɔ wajibi don Modibo Kane denw a n'a mɔdenw ani kun b'a fɔ nama jɔbali n'a bɛ fɔ ko Umu Dili ani Baba Hama mɔdenw ani Fuseni Aba mɔdenw ani Aba Mangali mɔdenw u k'u bɛ taama ka na duwawu ɲini a fɛ ka na duwawu k'a ye place min dira ma a bɛ ɲini Ala fɛ Ala k'a ta fanga d'a ma a bɛ ɲini Ala fɛ Ala k'a ta fanga d'a ma Umu Modibo tɔgɔ la Baroli mara bɛɛ la ne nana jɔ o jɔ la bi ne kelen ka foli tɛ dɛ Umu Modibo bɛɛ ko kana fo karamɔgɔ fo a ka président in kama yarabi a b'a ɲini Ala fana fɛ yarabi Ala a sigimɛ sigiyɔrɔ min na bi Ala k'a k'a ma hɛrɛ ye Ala k'a k'a ma kunnaja ye Ala k'a k'a ma garisɛgɛ ɲuman ye Ala k'a kisi ka bɔ a jugu tɔɔrɔ ma yarabi Ala k'a kɛ a bolo wasa ye k'a daminɛ dele ka tɛmɛ dina fɛ fo kana se hamdalayi kabilaw minnu bɛ nin yɔrɔ sababu la ka fara Garinataw ka Tamani mara la olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara y'a ka nisɔndiya jira bonya in na ni ka dugawu don kɛ hali bi balimaya o bɛ se ka jidi kabila ba filaw ni ɲɔgɔn cɛ u sɔrɔla ka sira ɲini banni fɛ Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali limama alimamiw ka tɔnba don an ka jamana kɔnɔ tɔn min ma ɲɛmaw fɛnɛ nana bonyamasegin na Zamzame y'u fɛ ka sangana sigili ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaya la Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali limama a Seyida Sherif Usman Madana Haidara bɛ tɔn in du tigɛbaw la a yɛrɛ ye tɔnden ye o de kosɔn a sigilen Haut Conseil islamique ɲɛmaaya la a tɔnden ɲɔgɔn ko u bɛna bonyamasegin na a fɛ yen ka dugawu kɛ a ye baara min kalifara la a fanga bɛ se ka se baara in na dali masa bolo cogo min. Sirifukɛ ne b'a dɔn anw sera min na yan n'o ye an ka président y'an ci ka na an ye hɛrɛ kura sɔrɔ parce que imama ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔya sɔrɔ o ye hɛrɛ kura de ye. Ala ye a latigɛ ka a di mɔgɔ min ma n'o ye imama bureau national mɔgɔ dɔ ye wajulikɛlaw ka ɲɛmɔgɔba don an kana sigi ten an kana an ka nisɔndiya jira an ka ɲɛmɔgɔ la k'an ka nisɔndiya jira jɛman na k'a dɔn nin ye Ala ka latigɛw de ye a yɛrɛ sigilen n delila k'a fɔ a ye anw fɛ Bakɔ ye a ka denmisɛnw bɛ wajuli min kɛ ale yɛrɛ de ye ne bɔ a la n'o tɛ a wajuli o wajuli a kun bɛ taa papiye di an bɛ taa n'a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a ko n ma ko an ka cɛkɔrɔba bɛ se k'i sɛgɛn bɔ nin na denmisɛnw bɛ nin ɲa Ala ka latigɛ ye k'o ye koyi n'o tɛ nin min ye nin ye an ye kalan kɛ n ban kelen ka Segu an ka jatigilaw kuma diya ɲɔgɔn na dɛ da ye don wa an kun bɛ si so kelen kɔnɔ ne la k'a fɔ n ko a ka mɔgɔ ye n ko aw tɛ banni dɔn Ala ta y'a ka latigɛ de ye samiyɛ mana ji bɛ jɔ kolon caman kɔnɔ a tɛ tilema kɛ ye dɛ o latigɛ de ye ne an bɛ kalan na yɔrɔ kelen nka ale ka ji jɔ folo o diɲɛna ka tɛmɛ anw ta kan o de hɛrɛ o ye hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ma ni ɲininkala ni n ko ni banni kalan na ɲɔgɔn fɛ n ko fana ye hɛrɛ dɔ de ye o la anw jikun de ye ka na foli kɛ an yɛrɛ ye yɛrɛ foli a lamina man di sa n ko an bɛ nin laminɛ
Aseyada Sherif Ousmane Madana Haïdara y'a ka nisɔndiya jira. Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali limama maaw ka nali la a fɛ yen. A ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u ma cɛsiribaw la tɔn kɔnɔ ka laban ka dugawu ɲini u fɛ. An bɛ foli kɛ dɔrɔn ni an balimaw de limama na limama n'o ye Mali alimamiw ka tɔn sigilen kabini daminɛ an b'a la fo ka se bi ma. O jamakulu de farala ɲɔgɔn kan an ka alimami tɔn mɔgɔw ka na bonya barika da ani kana dugawu kɛ n ye baara min kalifara an bɛɛ ma n'o kalifalen bɛ Mali silamɛ ɲuman bɛɛ ma n'o ye o conseil ye u nana dugawu k'an ye ani ka foli kɛ an ye u nakun y'o de a diyara an ye an b'u yɛrɛ fo ka ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'u ye ka ɲini Ala fɛ jamana in Ala k'a basigi Ala k'a suma silamɛw Ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka juruba la n'o ye la ilaha illallah Muhammadu rasulullah an bɛ Ala deli o kama Ala ka jamana in Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka silamɛw bɛɛ don da kelen k'u bɔ da kelen ka maliyɛn ɲuman bɛɛ sabati ŋaniya minnu b'a na n'an bɛ dugawu minnu kɛ Ala k'u minɛ an ma Ala k'u minɛ jamana in ma Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul. A ma ladɔnniya k'a fɔ Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali limama tɔn do min kɛn bɛ ka Mali alimamiw fara ɲɔgɔn kan a ka baara ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ o sabatili ma Mali jamana kɔnɔ. Alimamiya tɛ baara nɔgɔ ye siraw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka alimamiya baara nɔgɔya alimamiw bolo k'i cɛsiri olu ɲɛɲinininw na an ka jamana kɔnɔ. Moti mara silamɛya dɛmɛtɔ ansariw minnu bɛ cerclew la i n'a fɔ Koro, Bankas, Yuwaru, Tɛnɛngu, Jɛnɛ ka fara Moti yɛrɛ dugu cercle kan. Olu de wulila ka se Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyada Sherif Ousmane Madana Haïdara mɔ k'u ka nisɔndiyaw jira a la a sigili la silamɛw ka ɲɛmaya la. Taama in na Umar Gindo ni o ye Moti section ɲɛmaaba ye ale kun b'a la ka taa se silamɛya dɛmɛtɔ ansar karamɔgɔ caman ma. Olu bisimilalen kɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyada Sherif Ousmane Madana Haïdara ye maa minnu bisimila o ye Nimagalakaw ka denbaya ye ani Nimagalakaw ka misiriba o misiri kɔnɔmaw ka sabu kɛ Nimagalakaw ka cɛkɔrɔba kabina bɛ balola ani karamɔgɔ Haïdara bɛ jɛla u nana wale ɲuman dɔn na a fɛ k'a yira la k'a fɔ a kɛra silamɛw ka ɲɛmaa ye u bɛ dugawu don kɛ a ye wa u ma siga fana k'a fɔ danaya min dara kan a na danaya mina fa. Kulukoro mara la marabolo filanan Fanakaw silamɛya dɛmɛtɔ ansar n'a ɲɛmaa Belen Keita ni u kama ko vie olu wulila ka bɔ Fana ka na Bamakɔ ka n'u se jɔ sirifila duba kɔnɔ Zamzameyo la ka dugawu k'a ye min bɛ se k'a to baara min kalifara la silamɛya ɲɛmaaba an ka jamana kɔnɔ a baara ka nɔgɔya a ye dali masa fɛ. Sekuba min bɛ Kangabakaw fɛ yen ni o ye a Sheikh Abdulkarimu Sidibe ye o ka cidenw fana bisimilala Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa kura fɛ Aseyada Sherif Ousmane Madana Haïdara k'a yira k'a fɔ cɛkɔrɔba a Sheikh Abdulkarimu Sidibe Kangaba Zamzameyo k'a dɔn k'a fɔ a sigili Haut Conseil islamique ɲɛmaaya la a diyara ye a ka dugawu b'a ye a fanga seli la baara kɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyada Sherif Ousmane Madana Haïdara kɛra Mali silamɛw ka ɲɛmaaba ye biro sigi senfɛ min kɛra avril kalo tile 21 ka na bila bi la mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn falen sirifila duba kɔnɔ ka bonyamasegin kɛ a ye a sigili la k'u ka nisɔndiyaw jira a la. Hali sisan an bɛ to Bangoni Janginɛbugu la san 2019 mɛ kalo tumana min na an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Ousmane Madana Haïdara ale nana Mali Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔya la folikɛla caman de nana min ni a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka yira nka ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ bi an bɛna min yira u la ka tuguni na o de ye Bangoni Janginɛbugu denmisɛnninlakaw jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a baara bɛnnen bɛ Bangoni ɲɛtaama ani a yiriwali ma olu fana ye wulikajɔ kɛ ka na foli kɛ fo ka taa se barawulikaw ma olu fana nana ka na foli kɛ ka taa se Sheikh Ahmad Mufti Amdalayi o ka délégation ma min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. San o san dugu cɛkɔrɔba fara musow ka fara denmisɛnninw kan an bɛna ka na foli bila la ka a fo ka waleɲuman dɔn a ka baara ɲumanw na ani ka dugawu don k'a ye ani ka dugawu ɲini k'a fɛ a ka an bilasira Ala ka san hɛrɛ ani san masiba Ala k'an kisi o ma ani a bɛ jɔyɔrɔ ni baara mun na jamana kɔnɔ Ala k'a ta fanga di a ma
o tɛmɛnen kɔfɛ ɲinan ta bilala kulu dɔ fana kɔnɔ a bɔra ka kɛ au conseil président ye sisan nɔ an nana an y'o foli fana fara kan c'est-à-dire o bɛnna ma o diyara an ye an bɛ dugawu k'a ye ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a ta fanga d'a ma. quartier in yarabi ala ka barika don a la ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka hɛrɛw caya jeunesse denmisɛnw an bɛ dugawu k'u ye ala b'a dɔn an ɲɛ b'u la an ɲɛ t'u la an bɛ dugawu k'u ye u ye jɔyɔrɔ min ta Hayidara ye ala de b'a sara mɔgɔ o mɔgɔ ko n b'i fɛ fo ka diɲɛ wuli i tɛ se ka ko o la nin denmisɛn ninnu ye Hayidara kanu jangu ka ɲɛmɔgɔ ye a sara bɛ ala de bolo n b'a ɲini ala fɛ ala kana dɛsɛ foyi la a bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ hɛrɛ la ala k'a d'a ma diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ ala k'a ɲɔni ka bɔ a kan si bɛ ala de bolo ala k'a jamanjan d'a ma labanko ɲuman fɔ alijinɛ kɔnɔ ala k'o nɔgɔya ye ala k'o nɔgɔya denmisɛn ninnu bɛɛ ye ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ bɛɛ ye ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala ka labanko ɲuman di an nisɔndiyara ala b'a dɔn mɛ a sara bɛ ala bolo o b'a bɔ mana ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la ala kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taamaden minnu bɔra Barawuli cercle la Segu jamana kan dugu 217 u nana olu de tɔgɔ la ka bɔ an ka jamana marabolo 4 na u nakun ye fɛn min ye bonyamasegi ani wale ɲuman dɔ k'o kɛ jamanadenw ye u yɛrɛw dɔ sugandili la k'o kɛ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba ye Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaya la n'o ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Hayidara ye bani ye Segu ka ye barisabu ka da ka tamani ka don tamani fɛnɛ bɛ Barawuli cercle la ɲɔnsɔrɔ min kɛra badenya sinjiya bonya ni karama o de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kelen kelen somaw ni bani ye nisɔndiya boloda fa bɛɛ lajɛlen la ni ka jira la k'a fɔ so bɛɛ lajɛlen bɛ a nɔfɛ ka dɛmɛ baara in na cogo min a bɛ se wasa sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Hayidara bangena san 1955 mɛ kalo tile 12 Segu jamana ka Barawuli cercle la tamani dugu kɔnɔ ɲinanɲo san 64 ye nin dama ye min kɛra Amdalayi filaw fɛ Moti mara la Amdalayi min kun ye mansinafaba ye Sheku Amadu tile la n'a lakodɔnmɛ ni diinɛ ye a dabɔkun de ye ka Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma wale ɲuman dɔn a ka cɛsiribaw la diinɛ ye ani jamana ye dɛnɛya min fɛnɛ dara ka k'a kɛ Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye ka bonyamasegin kɛ a ye o fɛnɛ na ɲɛma falen in kɛra Haut Conseil islamique ka ladalasigi sabanan senfɛ Palais des Sports la ka bɛn ni avril kalo tile 21 ye Sheku Amadu bɔnaw ka bɔ Amdalayi u ka laseliw la u y'a yira k'a fɔ Zamzami y'u ka sugandi ka kɛ silamɛya ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka silamɛw kala an sera karamɔgɔ fɛ sisan yɛrɛ de diinɛ sigira a tigiw ma ni sirifu kɔni kɛra Haut Conseil islamique ye an ye Sheku Amadu mɔden ye an ye tɔn sigi Amdalayi an ko nin bonya nin ma kɛ ale ye a kɛra an de ye fo an bɛɛ ka n'a yan an kana barika da ye an kan dusu bɛ kɔntannen don fo ka taa dama tɛmɛ an bɛna ka barika da ye a diyara an ye kosɛbɛ o de y'an bɔ fo Amdalayi ka n'a ye nisɔndiya kɔni ne m'a f'i ye ko diinɛ bɔra yɔrɔ min na a sigira yen nisɔndiya bɛ se ka tɛmɛ o kan fɛn bɔ yɔrɔ a sigira yen o kɔni nisɔndiya dan de don alhamdulilayi rabbil alamin an ka duwawu kɛ ala ka a se fanga d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka hakili ɲuman d'a ma bɛɛ k'a dɛmɛ ala kama ni kira kama alhamdulilayi rabbil alamin jama ko men gari do Sherifu meɗen Hayidara ko o ɓama e Haut Conseil islamique o min beltike ɗum sanno sako minen tandiraɓe Sheku Amadou min bati handallay to min immini délégation amen min gara min kollitamo ɗum hunde nde weeli men sanne saabi diina ka wirfi to iwi to hunde fuu ko duuɓi ko mo tagirɗen sa mo golli ko konko de e ngol laawol o woni nden noon so hunde warti ɗo jeeyaɗo yettore Allah ɗum waddi men ɗo min barkinamo min duwonomo o duwonomin nden ɓi adama fuu mbawɗo walla mo lanɗo hokkumo cellal e ettude golle o lanɗo hokkumo hakkille ettude golle o e jumballu e sawrade hunde fuu sawrade moƴƴa
ndene la wallu lada do ni y'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka se bani fɛ yen bonya ni karama o de bɛ ta k'i kunbɛn o lada ma wuli a sayyada Sherif Usman Madani Haidara ye wale ɲuman dɔn wuli kɛ ka ɲɛsin Amdalayi Sheikh Amadu Bɔnaw ma ka nin furanjɛ taama ka na bonyamasegin n'a fɛ yen a labanna k'a ɲini u fɛ bɛɛ ka wuli k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana bɛ degun min na k'a bɔ o degun na a ko tɛ se ka kɛ ni diinɛ ɲɛmaaw ma jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ baaraw kunjɛra ni dugawu don ye jamana basigili la. hali sisan an bɛ to Bangoni Janginɛbugu la an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale nalen kɔ Conseil Islamique ɲɛmɔgɔya la maa minnu ye wulikajɔw kɛ ka na foli la ani minnu ye sɛbɛnw ci a ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ nka kɛrɛnkɛrɛnya la an y'a ɲini ka dɔw fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma bi walasa aw ni ne an bɛɛ lajɛlen ka se ka hakili jigin o la. nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ mouvement Kontawo n'o ye jɛkulu ye min sigilen bɛ an karamɔgɔ Kontawo tɔgɔ la u ka wulikajɔ nana se an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ma ka foli ni waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin a ma a nali Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔya la ani an karamɔgɔ Kontawo waati min na a minɛna an karamɔgɔ ye wulikajɔ min kɛ ka bonyamasegin ta k'a ɲɛsin a ma n'o bɔra ye an karamɔgɔ Mama Famanta ale fana ka délégation ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bangoni Janginɛbugu la waleɲumandɔn foli k'a ɲɛsin an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ma fo ka taa se Ba Sumayila Bɔnaw Sheriflakaw olu fana ye kɛnɛ sɔrɔ min sɔrɔl'o la an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Mouvement Kontaw ko ale ye lafasatɔn ye n'o ye ONG Ali Faruku o coordinateur général o ka lafasatɔn ye tɔn min n'a sigira sen kan tumana min na ni Bamaciwalo ye tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin Ali Faruku a ɲɛmaaba ma o Mouvement Kontaw ko a ɲɛmaaw ye u sen bɔ o kɔrɔ ka taa bɔ o Conseil Islamique président ba la n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye ka taa foli k'a ye foli min n'o bɛ tali kɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka tumana min na ni ONG Ali Faruku a ɲɛmaa n'a kunminɛnen don walasa a ka se ka bila ani kana tare k'a ye n'o ye félicitation ye tumana min na ni Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaya n'o dira a ma ni ka laban ka dugawu k'a ye a baara ka se ka ɲɛ a bolo cogo min na Mouvement Kontaw ko a ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ u nalen Haut Conseil Islamique président yɔrɔ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye k'u bisimilala bonya ni karama kɔnɔna na ko o ye u nisɔndiya kosɛbɛ k'u bɛ dugawu don k'a ye ni ka foli k'a ye k'u bɛ laban ka dugawu ɲini a fɛ fɛnɛ. an bɛ an karamɔgɔkɛ Usman Sherif Madani ka so bi dɔwɛrɛ tɛ an nana ziyara la komi an bɛ min yɛrɛ kɔ n'o ye Kontaw ye depuis Kontaw minɛna an ye wulikajɔ kɛ mais an y'a ye k'a fɔ a yɛrɛ fana ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ k'a daminɛ a minɛli la fo ka taa se a yeli ma donc kɔnɔna na Kontaw yela hɛrɛ ni baden na donc an y'a kanu an ka wuli kana foli bila a la. C'est ala kira de fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ ni ma mɔgɔ waleɲuman dɔn e tɛ se ka ala yɛrɛ waleɲuman dɔn donc an nana folimasegin k'a ye a filanan ye jumɛn ye a kɛra Mali silamɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a sɔrɔ vote ma kɛ a la o fana ye sira ye o diyara an ye kosɛbɛ donc o b'a jira k'a fɔ bɛn ni kelenya o bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an fana nana ko o bonyamasegin kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye baara in ta fanga ala k'a di a ma ka tɔgɔ ɲuman na hɛrɛ k'a don jamana kɔnɔ. O de an nakunya bi wula na a ɲɔgɔn ye baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawu ye ka ɲɛsin jamana ma ani bɛn ni kelenya silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin bɔɲɔgɔn ye min kɛra nin diinɛ ɲɛmaaw fɛ n'a taama yɛrɛ ɲɛmaaya kun bɛ Mama Famanta bolo Mama Famanta min ni a yɛrɛ ye mori ye a dabɔkun de ye ka se ka taa u ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna ani Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛmakura ka bɛn ni a sugandile alisilamɛw fɛ ka kɛ u ka ɲɛmaa ye u ka ladala kɔngɛrɛ sen nin diinɛ ɲɛmaa ninnu n'u yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ maaba tɛmɛnenw olu denw n'u mɔdenw ye n'u yɛrɛ tilatilalen don taabolo damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ u ka yela k'a fɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara a sugandili mun filɛ nin ye k'a bila alisilamɛw ka ɲɛmaaya la a bɛna kɛ sababu ye k'a ba don alisilamɛw ka ɲɔgɔn minɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ ka basigi fɛnɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔ. An nana karamɔgɔ ka sigili foli la an nana o de kama su na yan an nimisawasa sɔrɔ f'a dan ka da ka hali karamɔgɔ yɛrɛ ladilikan minnu d'a ma o n'a ye kuma minnu fɔ an ye o diyala an ye kosɛbɛ kosɛbɛ o n'a ye bilasiralikan minnu d'a ma o diyala an ye kosɛbɛ mais nisɔndiya min ka bon nisɔndiya bɛɛ ye o ye karamɔgɔ yɛrɛ bilala sigila sɛsi min kan an b'a dɔn o ye kodɔnmɔgɔw fɛ o ye hakilisigiba ye jamana ye o ye hakilisigiba ye sini ye an b'a dɔn o bɛna kɛ Mali ye ni ala sɔnna ma ne ma bon wele min b'an bolo ka s'u ma fɔ dɔrɔn k'u fo k'u waleɲuman dɔn u y'a kɛ ni laɲini min ye yarabi ala k'a n'u sara a la ala k'a n'u sara a la parce que an m'a dɔn an ma kɛ foyi ye fo jamana in ka hinɛ
anaka makari n'a ka ɲɛta n'a ka bɛn a dabalo min kama siga si t'a la fana o bɛ bɔ a kɔnɔ ka d'a kan ale n'a ka kan. kabini a seyede Sherifu Usman Madani Haidara a suwadile ko alisilamɛw fɛ ka kɛ Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛmaa ye o don kana bila bila bɔɲɔgɔnye minnu bɛ ka kɛ a fɛ n'a bɛ ka dada ɲɔgɔn kan fasodenw yɛrɛ fɛ ni kɔrɔba la o de ye baarakura min bɛ yen n'o bɛna kalifa la Alahu Taala bɛ se k'a ta fanga nɔgɔya ye cogo min ladalako la a seyede Sherifu Usman Madani Haidara maa minnu ye taama kɛ ka taa u sen jɔ a fɛ u bisimilayira fɛ ni bonya ni karama ye ni ka sɔrɔ ka bilasiralikan fɔ ni bɔɲɔgɔnye min n'a bɛna kɛ sababu ye jɔnya kɔrɔ minnu bɛ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ ka ba dɔ o la a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni duwawu ye bɛɛ ni basigi tɔgɔya min na o bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ. Ni olu kalifara alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma kura a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara la Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛkun na ka sanga ni karamɔgɔ Haidara ka sugantili ye an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye danfɛnw la sɔn hɛrɛma ale bɔnnaw nana bɔ u somɔgɔ la ni o ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara ye kan'a fo ani ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin a ma baaraba minnu ni olu kalifara a ma ka kɛ Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma ye san 5 kɔnɔ olu yɛrɛ danganiyalen don a la k'a fɔ ko baara nɔgɔn tɛ o de kama Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma kura ye a somɔgɔw ye a kɛrɛfɛ walasa ka se ka n'u ka bilasiraliw ani u ka kɔkɔrɔmadoniw waleya ka jira a la min na a ka baara laɲiniw bɛ se ka sabati a bolo ka se ka silamɛ diinɛ taabolo mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan kelen kan ka don da kelen fɛ jamana yɛrɛ lafiya ani a basigi kosɔn. O la bi an farala ɲɔgɔn kan ka na an n'an ka kabila ɲɛmɔgɔ n'o ye Bul Kasim Haidara ye ani an kɔrɔw ani an faw ka na an balimakɛ fo ani an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usman Madani Haidara Ala ye jɔyɔrɔ min kalifa la komi an ka cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min na min yɛrɛ y'ale yɛrɛ tɔ da a la kosɛbɛ a dalen mun don a la mɛ a bolo fara a la sabu a m'a ɲini a ma ɲɛmɔgɔya ye ɲini a taara ka d'a ma de donc o ye prévu ye bɛɛ bolo k'a fɔ man yansurullah yansuru n'i ye Ala dɛmɛ Ala bɛ i dɛmɛ i b'a fɔ kuranɛ haya yɛrɛ b'a fɔ in tansurullah yansurukum donc a ye baara min kɛ diinɛ la ani kira ye kira n'a somɔgɔw ye silamɛ yɛrɛ bɛɛ jɛra k'o bonya dɔ a ye bi k'a daminɛ sunamɔgɔw la ka taa se taabolo bɛɛ ma bɛɛ de jɛra n'a ye k'a fɔ nin ɲɛmɔgɔya in mɔgɔ si n'a man kan bi ka tɛmɛ ale kan. balimaw de nana ka n'o foli kɛ ka duwawu k'a ye Ala ye place min d'a ma jɔyɔrɔ min d'a ma n'o ye Conseil Islamique président ye k'a fɔ u bɛ duwawu k'a ye Ala ka fanga se baara in na an dan b'a la minnu y'a jɛɲɔgɔn ye a fanga bɛ se ka baara in kɛ mɛ ka duwawu kɛ ka da k'a la ka fanga se ka tila k'a yira a la fɛnɛ n'Ala na kɛra sɔnna u bɛ fara a kan fɛnɛ k'a dɛmɛ baara min dira a ma k'a dɛmɛ o baara fɛnɛ la donc foli kun y'o de ye nisɔndiya de don bonya kɛnɛ don kɔrɔta kɛnɛ don. an ko ni maa min y'a sɔrɔ an b'a fɔ Ala ka a ta fanga di ma Ala ka ta hakili di ma Ala ka ta barika di ma an y'a sɔrɔ o bɛɛ b'ale la parce que n y'a fɔ a ye cogo min a bilala fɛn o fɛn na a y'a bɛɛ lajɛlen se yɔrɔ la maa ma deli k'a se yɔrɔ min donc an hakili b'ara n'Ala sɔnna a ma silamɛw y'a ta nata min kama jigiya min kama a b'a fa ko filanan ye min ye n'o y'a jira n na k'a fɔ sirifi don o ye Ala bɛɛ bɛnna kan ka fɛn bonya in d'a kan ka sɔrɔ a yɛrɛ kun bannen don a la a y'a sɔrɔ cogo min na o fana y'an dara k'a fɔ Ala y'a d'a ma o kumana Ala y'a dili min k'a ma Ala b'a dɛmɛ a ta la a bɛ se ni Ala ye fɛn o fɛn di mɔgɔninfin ma a b'a ta fanga di ma.
Muhammadu Mustafa Zuriyaw ka nin bɔnye kana u ɲɛ jɔ u dɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ sherifu du fila ninnu bɛɛ lajɛlen ye sherifu Sumaila bɔnaw ye a laɲini fana dɔw bɛ tali kɛ u ka badenya siraw kalani na ɲɔgɔn na o de kama u ka bɔnye ka se ka na u ɲɛ da Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma kura kan ka duwawu don kɛ a ye ka labana ka duwawu ɲini a fɛ o waleya bɛnna karamɔgɔ Haidara ma kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ a ye foli kɛ ka ɲɛsin a ka duna ninnu ma sani ka sɔrɔ ka duwawu don kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ani an ka Mali jamana karamɔgɔ Haidara ni Isma Helitiw ka lajɛrɛ kun cɛra nisɔndiya ani wasa kɔnɔ min sen fɛ Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma kura taara a ka folikɛlaw bilasira fo bɔda la k'o kɛ waleɲumandɔn foli ye ka ɲɛsin a yɛrɛ somɔgɔw ma. Jɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ yan ni a bɛ f'a ma ko Hayatul Islamiya Din n'a ɲɛmɔgɔba ye an karamɔgɔ Ashek Mohamed Keita a fana n'a ka jɛkulu maaw u ye wulikajɔ kɛ ka taa foli ni bonyamasegin kɛ Bangoni Janginɛbugu la an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madan Haidara ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Association El Hayatou Din Islamia International ye silamɛya dɛmɛtɔn ye cɛ ni muso kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma min kɔnɔ yasa ka diinɛ dɛmɛ yiriwa sira kan Mali kɔnɔ n'a kɔ kan. Hayatou Din Islamia International jɛkulu don a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Mali kɔ kan a bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na donc an ka tɔn sigira fɛn fɛn kama ka silamɛya ɲɛnamaya ka kafiriya nagasi n'i ko ka silamɛya ɲɛnamaya fɛn caman b'a kɔnɔna na cɛ sabatɔw ka hinɛ olu la yatimadenw ka hinɛ olu la ni Ala ye an dɛmɛ an ka misiriw caman jɔ ni Ala ye an dɛmɛ an ka kalansow caman dayɛlɛ an ka denmisɛnninw ka kalan musow ka kalan hakili ka dayɛlɛ faamuyali ka sɔrɔ. Association El Hayatou Din Islamia International o maaw nana foli bila an fa ni an karamɔgɔ la ka sanga n'a kɛli ye Mali alisilame tɔnba Haut Conseil Islamique ma ɲɛma kura ye wa u k'u n'a kɔkɔrɔma don su ani tile yasa a ka nin jɔyɔrɔ kura baarabolo dalenw bɛ se san sɔrɔ silamɛya ɲɛta kama. An nana yan ka taa kan waleɲumandɔn bonya bɛ Mali bonyamasigi bɛ an nana waleɲumandɔn foli de kɛ sirikɛ la ni a ka Ala ye bonya min k'a ye n'o ye Ala y'a kɛ Haut Conseil président ye kosɔn an nana bonyamasigi k'a ye ka encourager k'a yira k'a fɔ a kelen tɛ a n'a kelen tɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka jigiya n'an ka bolomadɛmɛ a n'an ka dusukun jɛlenya a n'an ka ŋanɛ jɛlenya ka taa a ma a yɛrɛ ka juru donni kɔrɔw la ka n'a juru sara ye o de sababu ye an se yan bi ka na bonyamasigi kɛ sirikɛ ye. Ansaru tɔgɔ la Mali Ansaru ma ɲɛma ye foli kɛ ka ɲɛsin ni association in maaw ma ka da u ka kanu la ka ɲɛsin an karamɔgɔba ma. Aw ka foli a diyara an ye kosɛbɛ ni y'an fana jigi fa parce que n'i y'a ye ko ɲɛmɔgɔ ɲuman kɔmɔgɔ de fana de bɛ kɔ donc a bilala ɲɛfɛ k'a daminɛ a élidon na fo bi an bɛ ka mɔgɔw reçoit ka bɔ fan bɛɛ fɛ an ye félicitation lettre sɔrɔ ka bɔ fan bɛɛ fɛ donc o y'an jigi fa an dalen b'a la baara in ni Ala sɔnna ma Ala ni aw ŋaniya ɲumantigiw kama baara in bɛ na ɲɛ. Aseyid Sherif Usman Madani Haidara n'ale Mali alisilame diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans ma ɲɛma ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ ani Haut Conseil du Mali ma ɲɛma kura ale ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin ni association in tɔndenw ma olu min y'u ka baara den kɛrɛfɛ ni kana foli bila a la. U ka nakun fanba ye kana foli kɛ Ala ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔya min di an ma u nana dugawu k'o la ka foli kɛ u ka ŋaniya yira n'u ka kanu ani u n'u jɛɲɔgɔnw bɛ baara minnu kɛ socialement n'o ye ka ɲumanya kɛ mɔgɔw ye ka n'o fana bonya barika d'an kan o la foyi t'an bolo k'a fo k'a ka jama bɛɛ fo u nana an fo an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala k'a n'u sutura Ala k'a n'u wasa u bɛ fɛn min ɲini diɲɛ lafiya ni hɛrɛ la Ala k'o nɔgɔya u bɛ min ɲini lahara alijinɛ na Ala k'o nɔgɔya Ala k'an bɛɛ labanko ɲɛ Ala ka baaraw ɲɛ an bolo. Duwawu o de kɛra ka association El Hayatou Din Islamia ni an fa n'an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ka nin ɲɔgɔn ye kuncɛ. Ni ne bɛ kuncɛli kɛ bi ni Ala ka jɛ ye an sera ka min sɔrɔ ka a fara aw ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ni Ala sɔnna ma foli caman bɛ yen don n'a nataw la an na dɔwɛrɛw fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma san 2019 an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madan Haidara ale nalen Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔya la foli minnu taara ka ɲɛsin a ma ka Bangoni Janginɛbugu la olu dɔw de kun ye nin ye o la an bɛ Ala deli sini kɛnɛya Ala k'o di a yɛrɛkun ma ka foli ani waleɲumandɔn ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sɔgɔlimanna Sherifila Jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an bɛ Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.